Ntolanci min bɛ labɛn musow ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ baara kɛ minisirisow la o tako filanan daminɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla tɛnɛndon juillet kalo tile 7 san 2025 minisiri min ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma a denfaya tun bɛ ale bolo fo ka taa se minisiri min ka baara ɲɛsinnen don musow denbaya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale tun ye nin kɛnɛ kofɔlen in denba ye. Baaraba caman kɛla a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dolancifiniw dili fo ka taa se tirage au sort ma. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɛlen ka kuma ta a y'a ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin san tɛmɛlen ta ma ka sɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin jamana marabagaw ma olu minnu bɛ k'a dɛmɛ ni baara sugu ninnu labɛnniw sira kan. O kɔfɛ a ye welewelekan ta ka ɲɛsin AES jamana bɛɛ lajɛlen ma yaasa o ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ni dolanci ɲɔgɔn labɛn ni jamana kofɔlen bɛɛ lajɛlen minisiriso musow ni ɲɔgɔn cɛ. Bawo a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka o degi ɲɔgɔn na ani ka bɛn sinsin o ni ɲɔgɔn cɛ. Dolanci jɛkulu 18 bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan. O mun bɛ daminɛ arabadon juillet kalo tile 9 san 2025 Stade Mamadu Konate kɔnɔna la Bamakɔ.